Ambal na actuel media flavor ko maliko na maliko ka ang full bobe ama fa ko bismillah aga don kibaru keneka amanga bidon kibaru dem jamana kono kibaru yi anga ministre mi ngabara nyeshine do jamana ko kan ko nyane bolima Abdoulaye Diop ale nyogonye soro ni check jamana ko kan ko ministre suye tenedo juin kalo kletan nani samba fla an mugon duru wala saka sosoli banjira ka sababu ke check jamana nyamgo ka bani visa dima i19 jamana ka basketi tom mogodoma ka sababu ke usedo na dien basketi tom musoka dolanta dola mimi ke Bruno dugu kono kata juin kalo kletan fla katabla juin kalo kle muwa samba fla an mugon duru anga ministre ni ko njala ki ko sebeni o ni misabaliye mi kera sababu ye ka mali boni dien seleke nani nyonda ina amebo anga jamana kono officiel fia de phosphate ni ale min bay maroko fe ale ajira tenedo juye kalo kletan nani samba fla an muganduru kay fen kene ne do bla barala maroko kono bibelin mi jayabeta kilometri kemenan ma wala saka phosphate la barani ji ani kogoji bayele mani jamana mi dona asan wulu flana na sisa izin ko fole mbaga jigo lagana wa aba fega siendo jigo gelea kelelila amita Cameroon ko fe Cameroon jamana kuntigi Paul Biya jira aga compte xika ko ale cheboy nyine kalatala o mi kanga ke octobre kalo klitan fla samba fla an muganduru abi wati bo maw kon be ku yere nyininga ni kalataina kadaka jamana kuntigi ko fole nyi sambinan an sabade ke jamana kuntigi yala maw be ku yere nyininga ko walma jamana kuntigi be na sega yere jira jamana deuna wa kadaka ko kabini jamana ga nyine jeba ni jamana deuni nyonche o mi kera me kalo klimu wa samba fla an muganduru ameta États-Unis ka bidon ke bar kunche war minu be bo Ameriki ka ci Afriki soni do be na fara o taxi songoka ni e fere do yemi be dona trop ka sere sumba kono mi votera na tileta na eni Amerik senat fe mi be se ka ke sababu ye ka gelea do Afrik soro ko la kosebe ni sere me boli mauka Ameriki 70 mamunu bulu ka fara oka war mi be soro o taxi ina o kanga ke ka musaka do sara ina fo frontière la kanani ona nyongana bare amba na actuel media flavor ni de kera nye garsiye bidon kibarula ama fo okambe jema watiwere. Ce flash vous a été présenté par l'OTS Sistra Technologies et l'Université Bazo.